Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye sibiri mɛ kalo tile 31 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na commissariat à la sécurité alimentaire ani programme alimentaire mondial des nations unies ye baara min boloda Tombouctou marabolo la an da bɛna don o la fo ka taga se an ka douane cɛdenw ye tɛgɛ kɛ autobus min na an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila mɛ kalo tile 22 ka taa bila tile 23 la san 2025 commissariat à la sécurité alimentaire ani programme alimentaire mondial des nations unies olu ye baara min tun boloda Tombouctou marabolo la olu tilala o la ni o ye ka jateminɛw kɛ maa minnu bɛ ni dekun bɛ u kan baloko ta fanfɛla la ka se ka o maa da hakɛya ka o dɔn ani ka fɛɛrɛw sigi sen ka dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin o maa kofɔlen ninnu ma cogoya min na baloko ta fanfɛla la u ye a jira ko don tɛmɛnenw na u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma baloko ta fanfɛ Douanza Bajangara Mopti Gao Menaka Kidal Tombouctou ani Taoudini mara la yaasa o maaw bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o baloko ye cogoya min na wa u y'a jira fana ko u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ko u ye maa caman de sɔrɔ Tombouctou yɛrɛ marabolo la minnu mago bɛ balo la yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min o hukumu kɔnɔ k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko an ka jɛ k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan sabula ko nin ye kɛlɛ min ye maa kelen tɛ se fo bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la an ka douane cɛdenw ye tɛgɛ kɛ autobus 19 de la minnu tun bɛ ka boli ni plaque d'immatriculation kolonw ye minnu tɛ ɲumanw ye wa a jirala fana ko ni plaque d'immatriculation minnu filɛ nin ye ko maa de t'a dɔn min ye an dafa jamanaden dɔ ye nin wagati in kɔni na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa maa minnu nɔ bɛ a ko la tɛgɛ bɛ se ka kɔ olu la cogoya min na ani ko u bɛ se ka ɲɛdɔn sɔrɔ a la cogoya min na min ye douane ɲɛmaayaso ye k'u b'u ka cɛdenw fo u ka nin wuli ka jɔ in na wa ko halisa u na taa ɲɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa yuruguyurugu wale fɛn o fɛn ne u bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la ka dankari kɛ a la alamisado mɛ kalo tile 29 san 2025 an ka maakɔrɔw ka soba min bɛ an fɛ yan ni o ye maison des aînés ye an ka kɛnɛya minisiri colonel Hassa Bajalo Ture ni an ka kɛnɛya sow ɲɛma ni o ye CSCOM CSRF ɲɛmaw ye ani an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye barolasigi kɛ barolasigi min kɔnɔna la u ye hakilina falen kɛ maaw kunbɛcogo ɲuman an ka kɛnɛyasow la ani min ye kɛnɛya yɛrɛ fana ye ni o ye saniya ye o bɛ se ka sabati an ka kɛnɛyasow kɔnɔna la cogoya min na a ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira ko min ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ko u bilakun de u ka u janto maaw la wa ko kɛnɛya tigilamɔgɔ fɛn o fɛn ni i ye waleya jugu ta ka ɲɛsin banabagatɔ walima banabagatɔ somɔgɔw ma k'i k'a bila i kunna ko i ni sariya min ka kan ko o na da e kan wa fana a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko fɛɛrɛw ka sigi sen kan ko
saniya wale min ni o fɔlen don an ka kɛnɛyasow kɔnɔna la ko o ka matarafa mina min dilen bɛ u ma yasa u ka saniya walew matarafa u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka o baaraw kɛ yasa banabagatɔw ani u somɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na an ka kɛnɛyasow kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni état-major général des armées ka fɔ ye kunun juma mɛ kalo tile 30 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen kɔ ni miniti 30 ye an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ Banmanci wale tigilamɔgɔw kama Tanabugu ani Sirakɔrɔ la Kulikoro marabolo la ka dankari kɛ u ka waleya jugu la u ye min ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ 2 poste de contrôle ma. An ka finitigilakaw sera ka Banmanci wale tigilamɔgɔ maa caman de faga wa min ye u ka kɛlɛkɛminɛnw caman u sera ka tɛgɛ kɛ o fana na. O kɔfɛ fana Murujakaw fɛ yen nɔ u ye wulikajɔ sabati ka tɛgɛ kɛ Banmanci wale tigilamɔgɔ maa caman ani u ka kɛlɛkɛminɛnw na. État-major général des armées ye a jira ko finitigilakaw kalikan de don nin wagati laban ninnu kɔnɔna la Banmanci wale tigilamɔgɔw kelen bɛ ka waleya jugu minnu ta ka ɲɛsin u ma walima jamanadenw ma ka dankari kɛ a la yasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min nka ko o baara fɛnɛ tɛ taa an jamanadenw ka dɛmɛ kɔ o hukumu kɔnɔna la ko n'an ye sikanamɔgɔ ye fan o fan fɛ an ka wele bila lakana tigilamɔgɔw ma yasa u bɛ se k'u ka baara kɛ a kɛcogo la. An ka senamatɔn maaw kun ye sɛbɛnfura bila an ka commune 3nan 4nan ani 5nan tribunal kɔnɔna la ni o sɛbɛnfura in na monsieur Mutaga Tall ale kun bolonɔ bilalen bɛ sɛbɛnfura in na ni o ye k'a jira ko an ka jamana ɲɛmaaw ye dansigi min kɛ u ka baarakɛtaw la jamana kɔnɔna la fɛɛrɛw ka sigi sen kan yasa u bɛ se k'u ka baaraw daminɛ cogoya min u y'a jira ko mɛ kalo tile 23 san 2025 ko ni sigida 3 bɛɛ lajɛlen tribunali ye a jira ko u ye damakasi sɛbɛn min don tiɲɛ yɛrɛ la ko u tɛna na se k'a baara kɛ wa ko hali u m'u lamɛn o hukumu kɔnɔna la monsieur Mutaga Tall ni a tɔw ye a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan i n'a fɔ ni sigida 3 tribunal maaw ma sɔn ka u lamɛn ko u bɛna na damakasi sɛbɛn don cour d'appel maaw fɛnɛ ma u lamɛn u bɛna ta ko ni cour suprême maaw fɛnɛ lamɛn ko olu labɛnnen don hali ka wele bila diɲɛ kiri bulonba maaw ma yasa u bɛ se k'u ka baara daminɛ cogoya min na ba Maliba kɔnɔna la ko olu labɛnnen bɛ ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o kɛlɛ ka o kɛ wa ko hali a kɛlɛ yɛrɛ u fɛnɛ ma daminɛ fɔlɔ. AES kiri minisiriw kun bɛ lajɛrɛ min na anw fɛ yan ni o baara daminɛna alamisadon mɛ kalo tile 29 k'a kun cɛ kunun juma mɛ kalo tile 30 san 2025 Bamakɔkaw kɔnɔna la o min lasigi min kun ɲɛ minɛlen bɛ Mali kiri minisiri fɛ yasa AES jɛkulu kiriko u bɛ se ka o kumaw kɛ cogoya min na ka hakilina falenfalenw kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan a ko la u ka kumaw kɔnɔna la u sɔnna fɛn caman ma ni o ye article 4 de la du traité instituant la confédération yɛlɛma bɛ se ka don o taabolo la cogoya min na ani fana min ye AES yɛrɛ ka kiribulon o ka kɛ a tɔgɔya la fɛn o fɛn bɛ AES kunkanko kan o kumaw bɛɛ lajɛlen ka fɔ AES kiribulon kɔnɔna la wa ni AES yɛrɛ bɛ na ni sariya minnu ta o bɛɛ lajɛlen ka ta AES kiribulon kɔnɔna la u ka lajɛrɛ tun bɛ boli o de kan wa u sɔnna fɛn caman ma ani fana maa minnu bɛ yen ni olu kelen bɛ ka Banmanci wale bolo da AES jamana kɔnɔna la ni tɛgɛ kɛra u la u ka kiri ka tigɛ i n'a fɔ AES sariya bɛ a fɔ cogoya min na AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa u ye a jira fana ko u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yasa min ye nin jamana 3 jamana ɲɛmaaw ye ni o ye Mali Burkina Faso ani Niger u ka baarakɛtaw ka se ka lakodɔn wa u ka bonya u ka baaraw kɔnɔna fana na o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na Ousmane Sonko ni ale ye Senegal premier ministre ye ale ye taama boloda alamisa tɛmɛnen mɛ kalo tile 29 san 2025 a bɛna tile 3 kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ni jamana kɔnɔna la o taama in kɔnɔna la ani a baarakɛɲɔgɔn ni o ye Côte d'Ivoire premier ministre ye u bɛna ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni jamana fila in bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka laɲiniw olu ka se ka sabati cogoya min na ka kɔn a ka Côte d'Ivoire taga ɲɛ a tun ye i kunda wagati tɛmɛnen Burkina Faso kan ani Burkina Faso premier ministre capitaine Ibrahima Traoré ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya yasa fɛɛrɛ minnu n'u bɛ se ka o bila sen kan ni jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka nafasɔrɔ siraw kama cogoya min na
u ye a jira u kumana fɛn caman kan ni o dɔ ye ni Burkina Faso ka feerefɛn minnu bɛna ka bɔ jamana kɔ kan o ka se ka tɛmɛ Dakar port fɛ ani fana Burkina Faso bɛ to ka salon min bɛn a ka bolola baarakɛlaw ye ani u bɛ to ka semaine nationale de la culture min fana boloda Burkina Faso kɔnɔna la Senegal sen ka don o la ni maa fila u kumana k'a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan teliyala Burkina ani Dakar bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka fɛɛrɛw bila sen kan jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka nafasɔrɔ sira kama. Ukraine bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko kumaɲɔgɔnya min kan ka tɛmɛ u ni Rusi cɛ juin kalo tile 2 san 2025 ko u kɔni u ma bɔ k'a jira ko u tɛna na taa walima u bɛna na taa nka u kɔni ye ala ɲini ko yanni ni kumaɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn cɛ Rusi ka sɛbɛnfura bila ka na di u ma min bɛ a jira ko kumaɲɔgɔnya in kɛnɛ kan u tɛna na taa kuma fɔ a kɛnɛ kan min waleyali bɛna na gɛlɛya olu ma sabula u ye a jira ko olu labɛnnen don kɛlɛ min bɛ olu ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ ka dansigi kɛ a la nka ko fo k'a sɔrɔ fana Rusi bɛ ka fɛn min ɲini olu fɛ o kɛli se ani a fanga bɛ olu la n'o tɛ ko a baara bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukuran.